Balimao, Anyakuma, très urgent et très incroyable. Maliens, billet vendredi 28 octobre 2022. Awa, Maliens, bi vidéo et révélation badé de bakono. Ko Niger présent, Koroy, Niger présent Koro, Mamadi Isifou, Amata bo présent Asiminawa. Ja a tagale bola présent Asimina. Atara couverture mina meno révélation no secret fo bela jelena ambe je kula je nyongo fe malien onyo de fo bela jelena na ngo mali ngono alabe mali fe asimi bora ka complot de déjouer akabu aklima donc amena do kuma konna ka nyafo bela jelena malien bela jelena na bonne révélation kalama bi ay vidéo ay partager dien be ka soro malien o temene ko fe ka bala tukuni dabal ban ko do kara mali kono de ko Mohamed Ali Bachili ou ka M5 ou keleme kataka M5 fantôme min créé on de bora ko ka Côte d'Ivoire sur asubla ko Asimi ka Côte d'Ivoire sur asubla malien ay kuma na mede ko Asimi ka Côte d'Ivoire ou yakuma munu fombe ou yere kuma ka ne kala aw na mbe je ko la je nyoko fe Mali est plainte de France contre la Onina oluma boka Mali défendait oluma Asimi défendait bi oluma boka Côte d'Ivoire sur asu de défend Côte d'Ivoire mercenaire de défend fuba foko Côte d'Ivoire sur asu ko kolu bla way ko bla yere di koluba a ngini ko Asimi ko bla yere di non on est saradi donc malien ka fa ngena ambe oro minabi anyo de fa bela jele ngena ala be Mali fa akra be Mali fe an shikana décourager et révélation bita et révélation dandi donc angata ko ambe tadro ambesi malien meno oro bosan ko ira bela jele na ambe je kula je nyon fe yananga se nouvelle tawla 600 et nouvelle sabana be no ka fa ngena Mali France keleme kataka vilo do de boko ira ka ke inafo Mali keleme ka plainte mi do France contre la ko o plainte ko o vilo do ko bolé mes réseaux sociaux ka ke inafo ko lubo démenti Asimi ma foi bla et réseaux sociaux ko ni prévu Mali contre la Asimi ma bla Mali gouvernement ma bla France be kalabantia de la France be yere ngini de la Malien ou keleme ka munge sanno ou tale malla Mamadi Isifou tale malla mena oro kala Malien ambega je ka na me nyoko fe président Asimi ko j'ai eu des échanges avec mon aîné Isifou, président du panel indépendant de haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel. Si ça, Mali ko kate G5 Sahel là. Ou taru dogo, ou ye fait un courant de clan américain non, mena fait un toko kala okame, aye nou kuma la mede. Panel indépendant de haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel. Au keleme ka fen kura do sigi comme Mali ko kate G5 Sahel là ou ni France ou Nations Unies session mun kera mois de septembre temelena CEDEAO mo be mana nyoko soro Amerique yanno ja ou yeni fen kura de sigi senga ou te fe ka foble ko G5 Sahel de parce que nous ko G5 Sahel Mali ba foka tala France keleme ka stratégie kura were de glantuguni donc à Niger présent koroy comme oni Mali kadi Mamadi Isifou ni Mali kadi aye Mali bonya aye Mali kanu aye Mali defa no Niger présent koroy si sa France tara don o de la sisa ko ci Asimi ma ko kata Asimi nege ko fen kura do sigilembe a fen togo makala ou keleme kata fen kura do de sigisa machin kura do sigisa non ko le panel indépendant de haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel obina fo G5 Sahel CEDEAO mo Union européenne mo ani Faransi ani Nations Unies ou jera ko de glan américain non Nations Unies nyogonye ba mun kera fo anga premier ministre nana la par intérim Ablaye Maïga discours min kalande fo CEDEAO mo be nana nyogo soro américain ou nale ou ma Mali convoqué de ou ya Afrique pays de Côte d'Ivoire ni Niger ko lu convoqué ani Burkina ou ka soro Dami ba be présent là ou tara fen kura mi sigi pour que Mali piéger France bi dogo ko fait parce que ou be ka Asimi negeni woye Asimi sigile nyabula c'est ça ou ya Niger présent ou yo de ti Asimi ma ko ka kuma Asimi fait ko ka fo Asimi ngena ko Asimi ko ou farafindama ou ka fara nyogon ka ko ka terroriste keleke Asimi ye mun fo ngena mena kala ani plan be ji jukoro mena courage be mena a révélation fo ane awame je kala je nyogon fait malien quand j'ai eu des Asimi Gotaye Moussa Twitter ça fait menakala. J'ai eu des échanges avec mon aîné Isifou Mamadou, président du panel indépendant
de haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel. Nous avons une convergence de vues sur le Sahel et partageons la nécessité de mutualiser les efforts sans ingérence et dans la sincérité. Asimi ko koni Mali be douala ko France te douala. Koni France ba la ko Mali te douala. Koni Union européenne ba la ko Mali te douala. Koni ube ko ke ou frafi, c'est-à-dire que ou frafi jamana ou ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ kɛ k'ale Asimi ma ban o ma dɛ comme k'ale président Asimi k'ale tɛ taa don ko la komi parce que u taara ka taga nin de dilan Nations Unies kɔnɔ pour que u bɛ Asimi nɛgɛn kala sɔrɔ cogo min donc u nana ni san o san Faransi tɔgɔ de ko san o san gere bɔ n'i ye gere kelen tigɛ a bɛ gere kelen wɛrɛ bɔ n'i ye gere dɔ tigɛ a bɛ gere wɛrɛ bɔ awa n bɛ mun fɔ aw ɲɛna tuguni Faransi bi na fɔ nɔnji de n'a ye couleur bilenman bɔ bi sini a bɛ rouge bɔ Faransi ye passe partout de Faransi ye kalabanci de Faransi ye galontigɛla de Faransi ye san o san gere bɔ de a kalabanci kalaban dɔgɔdɔ sisan Mali ko k'a tɛ G5 Sahel la Mali ko k'a tɛ Barkhane fɛ Mali ko k'a tɛ Takuba fɛ u ka sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ yan Asimi y'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen pour que u bɛ se ka donyɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ cogo min na sisan nɔ u bɛ na ni nin de sisan nɔ u kɛlen bɛ ka fɛn kura min dilan sisan a tɔgɔ de ko le alamɛdɛ u ye Mamadi Isifu n'o ye Niger président kɔrɔ ye u y'o de kɛ panel kura in président ye a bɛ na fɔ Takuba a bɛ na fɔ Barkhane o petit modèle u b'o dilan ji jukɔrɔ Faransi bi dogo u kɔfɛ sisan u bɛ Mali nɛgɛ ko Mali ka don o la Asimi ko ni Faransi ba la k'olu ta la u ye Niger président de k'a fɛngɛ a fɛn tɔgɔ ko le panel indépendant de haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel a dabɔlen don Sahel jamana bɛɛ comme irisiw bɛ Mali la pour que irisiw kana force sɔrɔ u bɛ Mali nɛgɛ u b'a kɛ i n'a fɔ u bɛ ka Asimi nɛgɛ ko Asimi ka don o panel la ni Asimi donna o panel la sisan nɔ o bɛ yamaruya di Niger sɔrɔsiw ma ka intervention kɛ Mali kɔnɔ o bɛ yamaruya di Faransi sɔrɔsiw ma u kana terroriste kɛlɛ fɔ Mali kɔnɔ Faransi bɛ fɛ ka don ni manière sugu bɛɛ de Mali kɔnɔ Faransi ma diɲɛ Mali kɔ awa Faransi bɛ ka Mali ɲini awa Faransi ma tila fɔlɔ dɛ awa ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Asimi bɛ président kɛ ka taga Faransi tɛ kɛlɛ in dabila dɛ Makɔrɔ bɛ sa Makɔrɔ mɔden o bɛ Mali ɲini u ma diɲɛ Mali kɔ dɛ awa pour que Faransi kana se an na an bɛ mun ɲɛfɔ an marabagaw ɲɛna Asimi n'a ka jama a y'aw tilen dɛ wallahi billahi n'aw m'aw tilen Faransi bɛ don wo sɔrɔ dɛ n tɛ dogo aw la dɛ activiste vraiment ni fɛn fɛn n'i ko i bɛ Mali ko de la k'i bɛ transition in dɛmɛ k'an bɛ Faransi contre la an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Faransi bɛ fɛ ka Faransi force Barkhane gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ Takuba gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ sisan u bɛ panel indépendant du haut niveau sur la sécurité du Sahel u kɛlen bɛ k'o fɛn kura de créer sisan nɔ pour que ka Mali nɛgɛn sisan u b'a dɔn ko Asimi u b'a dɔn ko Mali ni Niger président kɔrɔ Mali n'o ka di Mamadi Isifu a ye Mali défend ko Mali ka taa Kidali ta a b'a dɔn ko ka di Mali ye Faransi ka kibungo yi bilayi Faransi dongo sugu bɛɛ ka ca sisan u bɛ taa don de la sisan ko kana Asimi nɛgɛn Asimi fana ko a ma ko ale bɛ don a la condition kelen de la mɔgɔ si t'i to kɔfɛ Faransi ko n'a ye Faransi kasa y'a a la n'a ye tubabu bilen kelen ye k'a da b'a kuma la k'ale Asimi bɛ bɔ a la kuma bilara o de kan Mali ko ale t'a la bi ale t'a la sini ni Faransi de b'a kɔfɛ parce que u y'u dogo ka ni sigi oni la yan nɔ de CEDEAO mɔgɔ mana ɲɔgɔn ye kɛ oni na yan nɔ Ablaye Mayiga ka voyage mun kɛra Nations Unies na New York yan nɔ CEDEAO mɔgɔ bɛɛ nana u ni Faransi de jɛra ka ni sigi pour que u bɛ moyen sɔrɔ cogo cogo la Mali kana tila Faransi la cogoya min na o plan de tracé tɔla filɛ nin ye donc an b'a fɔ merci le président Assimi bravo au maréchal Assimi donc Maliens n bɛna bɔ ka révélation dɔ fana kɛ aw yɛrɛ ye ɲɔrɔ ye dɛ donc Faransi bɛ ka nin plan de tracé walasa u bɛ se ka don Mali la cogoya min na an bɛ mun fɔ président Assimi ɲɛna a ka hakili to a yɛrɛ la plan wɛrɛ fana b'o bolo tuguni a ye nin yɔrɔ tigɛ a ka ci président Assimi ma dɛ plan filanan b'u bolo o bɛ ka taa don Mali commerçant dɔw kan les opérateurs économiques n bɛ nin yɔrɔnin fɔ a ka nin yɔrɔnin tigɛ a ka ci président Assimi ma Faransi ka janfa tɛ ban dɛ janfa mun bɛ Faransi bolo Maliens janfa bɛ Mali contre la dɛ a ye nin vidéo tigɛ a ka taa ci président Assimi ma bi ye vendredi 28 octobre 2022 u b'a Niger président bila ka na Faransi de den ka Niger président bila ka na k'a ka Assimi nɛgɛn ko ka don u ka panel kura in na walasa u bɛ fɛrɛ Mali ma n'o kɛra san o la Faransi bɛ Mali la sɔrɔ o la
mais Assimi ma so oma ame mu nyafo Assimi yere ngena aka koloshi ayere la aka communiquer naka activiste ou ye anga bok mabe kan plaigner a mani awnye na bora kan plaigner munu te transition fait olu fera be bo qui profite anga o fait ta bok ou fana bi plaigner ni plaigner tiara olu be courage soro akadi awnye ni hami do be awna ani strati do ka ke contact la anga to ko wole ni ne be ni stra na be décision ta au ka activiste ou ala beaucoup mbe Bamako kono et ben le cerveau be Bamako kono et comme on appelle là jeune chama be Bamako kono ayu wole akula sigi bo ambe fe kani de ke aw kodi no kera anna fana agnata e munya ambo fo aw ngena ka soro ma se réseau là mais aw strati be keleme ki ate kuma ka activiste ou fa ko ne ba ka activiste ou là bon an fana ka communiquer be ke worom na o réseaux sociaux di aya la jedro e ko do be ka ke kenyeba mara la jebi kenyeba kaw sanu ne be bo kenyeba bi sanu ne be bo kenyeba kaw fe bi kenyeba kaw ka sanu anafate ka ke kenyeba kaw ni ne be nani rébellion en jamana kono ma fongo Assimi ka foti donde ni problème be depuis ibe ka clé la amangi ni président Assimi fait kenyeba kaw ko sanu be bo kenyeba génicité do bara la minna u beta wali wara mo ta kala u bla ka bara ke kenyeba ka jeune sege be ngini ku faga u ka dugukolo halakila sanu bo mi bla izini bolo donc comment on appelle là kenyeba ka be de farale me nyogon ka bi wasa tonna ka allié ku be bo le 21 novembre donc président Assimi amangi na autorité de transition fait u ka sigi ka fo keni kenyeba kawye c'est très important donc en beau conseil du président Assimi ma wuli misenu be ka ke fambe ali Bamako suguba kono commerçant mais conseil kele fra du président Assimi ma c'est vrai la justice est indépendante mais mogo do be akana solu ma nga transition konana de anye mogo ba do ye munu ye fantaw deme wartigu don ko kebu ko aywa negani nete ndado horola de mais agana se be ma de naye parce que Mali nyakamina di be doni ke horondo la parce que na ko be don yoro wolo la parce que al do ba daba kama ere ali magistrat do ba daba kama kata mogo do mine pour que trop aka manguya soro donc il faut faire attention de agana se mogo be ma de ne o ne ka conseil et pas ka minali nbe dabla bila itala na ma dabla doba parce que doba dabo de wala sa mogo ka muruti transition contre la o ne ka conseil opérateur économique munun be ambe orom na ko bi opérateur économique chamambe ou diminuer transition ko rango tien fo ou be prévu do fo la nete fe kan dado ko do la opérateur économique chamambe ou be transition fait ou transition demain mais transition keleme ki kodo amogo do la peut-être Assimita kalama mais Assimi ne bila bois kalama i aklito i rekato et président Assimi en tant que président to ika yela dugu na la yere ka ko jatimine yere ka jatimine donc sinon ubi bla fili jama ngono de on est ka conseil roy donc malien anye information do fana sur ça non ko Mohamed Ali Bachili ku ye réunion ke ku ye M5 diabolique mi créé ku tarakata réunion do ke malien ku ko ka Côte d'Ivoire mercenaire ou bla yele be ninga ne kono dimi ko Côte d'Ivoire mercenaire ko lubla awni ala na krache mena kala awni ambe je kala je nyoko fe ko Côte d'Ivoire mercenaire ko lubla ko ça et puis ayala mede awni anga janga nyoro la me nyoko fe donc nie monnaie de dotola e malien na anga janga nyoro la me nyoko fe. Le cinquième point, la détention des militaires ivoiriens. Elle est à l'origine d'une tension dans la sous-région qui n'est bonne ni pour le Mali en situation de grande fragilité, ni pour la République de Côte d'Ivoire, ni pour la sous-région confrontée à une grave crise sécuritaire et économique. Tout espoir de sortie de cette crise passe par une collaboration étroite et une solidarité forte entre les dirigeants de ces pays. Le comité stratégique M5 RFP Malikois souhaite vivement la libération de ces militaires ivoiriens le plus tôt possible pour aller à l'apaisement. Ce souci d'apaisement est une demande des populations maliennes. Ko oluga M5 Mohamed Ali Bachili uga M5 diaboliki mu sigile mu bolo ko M5 de ndaro ko M40 wa be M10 ku sigile be ko malien ko kata kuma de ay malien be nginga ko malien ko Assimi ka Ivoire nga mercenaire ubla ay kuma ina mede Mohamed Ali Bachili nunu keleme kataka M5 diaboliki mu sigi ko M5 ko le M5 yere nta don je ne sais pas ntaro ya dessin de wantaro yu sigora la de wa u keleme ka to M5 de sigi ko ga Ivoire nga mugobla mais Mali est plenty d'eau France contre là ko France de be ka terrorisme financer
ama nunu bɔlen dɛ ama nunu bɔlen dɛ amu bɔlen ko ka Mali dɛmɛ dɛ u ka hami ye mun ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw ka bila mais Faransi minɛna ko Faransi de bɛ ka terroristes financer olu ma bɔ ka Mali dɛmɛ o yɔrɔ la dɛ Mali an yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la dɛ u ma Mali dɛmɛ dɛ ko Faransi de bɛ ka terroristes dɛmɛ wallahi u ma bɔ ka kuma o la mais olu bɛ bɔ ka kuma yɔrɔ min na ko jamana o jamana hali Mali ni jamana dɔ ye guerre kɛ ninnu tɛ Mali fɛ bilahi ala ninnu tɛ Mali fɛ ne de filɛ ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna u tɛ Mali fɛ u tile kelen ma kɛ Mali fɛ aw ni ala cɛ Mohamed Ali Bacheli ninnu de bɛ bɔ bi ko ka Côte d'Ivoire mercenaires bila ko n'o ma bila ko o bɛna kɛ problème ye mais Mali ye plainte don Faransi contre la Nations Unies na ama Mohamed Ali Bacheli bɔlen ka kuma o la dɛ ama ninnu ka M5 diabolique bɔlen ka kuma o la dɛ o de kosɔn nka aw ma ngo ninnu ta tɛ Mali ko ye ni ko ye min ye san nɔ u bɛ kuma ka yira u bɛ ka Assimi affaibli de u bɛ ka négociation yɔrɔ la u tɛ fɛ Assimi ka bɔ comme c'est-à-dire comme gagnant u bɛ fɛ ka Assimi affaibli de ka Mali affaibli ka victoire ta ko di Côte d'Ivoire ma ka victoire ta ko di Alassane Ouattara ma ka sɔrɔ u b'a dɔn mercenaires minnu bɛ yan a bɛɛ tɛ Ivoirien ye nationalité wɛrɛw b'a la u ma kuma o la dɛ ko bɛɛ kɛra Mali la Mali bɔra kana ni Mali ko ka session kɛ Nations Unies na ko prévu b'ale bolo ko Faransi de bɛ ka terroristes dɛmɛ ama Mohamed Ali Bacheli kumakan mɛn amu ka M5 diabolique si kumakan mɛn mais bi de olu bɛ bɔ ko Côte d'Ivoire c'est-à-dire que ngo ne kasira de ne Mohamed Ali Bacheli kanu ne Mohamed Ali Bacheli ninnu sigilen ye ko olu bɛ bɔ ko Assimi ka Côte d'Ivoire mercenaires bila aw ni ala ana kira cɛ ninnu bɛ Mali ko la ninnu bɛ Mali fɛ ninnu ta ye Mali ko kɛlɛ ye aw ni ala cɛ I kana k'i faso fɛ sa I kana k'i faso fɛ mais kan'i faso la bila mɔgɔ wɛrɛ ye muna Assimi plainte dɔ Faransi muna Assimi ko Faransi ka taa ko ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Nations Unies na ko prévu bɛ Mali bolo muna olu ma bɔ ka Mali dɛmɛ o la muna olu ma bɔ ko Mali ka plainte bɛ Faransi contre la ko ka taga ko ni Mali ta ye tiɲɛ ye ko ka taga assemblée générale ko ka taga Nations Unies na ka taa session extraordinaire dɔ kɛ aw ni ala na kira cɛ ninnu ta ye Mali ko ye I kana k'i faso I faso fɛ sa I ni kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn na ou bien ni dɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn na mais aw ni ala cɛ a y'u ka kuma lamɛn dɛ n bɛna kala an ka sigi ka lajɛ a y'u kumakan lamɛn dɛ ko Mali ni u bɛ ka jo di Côte d'Ivoire de ma. À la Côte d'Ivoire, un pays frère souhaite vivement la libération de ces militaires ivoiriens le plus tôt possible pour aller à l'apaisement. Ce souci d'apaisement est une demande des populations maliennes qui voient à la Côte d'Ivoire un pays frère où vivent 4 millions de Maliens et un partenaire économique majeur du Mali. Ko Malien bɛɛ ko ka Côte d'Ivoire aw ni Malien jumɛn bɛnna la aw ni Malien jumɛn bɛnna la mais nin ye maloya ye dɛ c'est-à-dire u t'u bɔlen sɔbɛ ko la quoi ni y'u bɔlen dɔrɔn ko min bɛ Assimi na jigi dugu ma ko min bɛ fanga in c'est-à-dire ko min bɛ fanga in nege bɔ mɔgɔ wɛrɛ la hali ni Assimi hali ni Farawuna jigira bi ninnu bɛ tugu Farawuna kɔ ka tɛmɛ Assimi kan bilahi ninnu ta tɛ Mali ko ye n bɛ ka tiɲɛ de fana u tɛ Mali fɛ dɛ u tɛ Mali ko la dɛ u tɛ Mali ko la et puis bɔ ko Maliens de ko ka Côte d'Ivoire mɔgɔ ninnu bila aw ni ala cɛ o ni Malien jumɛn bɛnna la o ni Malien jumɛn de bɛnna la u ni Malien si ma bɛn nin ko la u yɛrɛ ka ko imaginelen de don ka taga dɔrɔn u bɛ kuma nasa nɔ pour faire plaisir à Alassane Ouattara pour faire plaisir à la France c'est une façon k'u yɛrɛ mandiya ka kɛ i n'a fɔ olu ni Assimi tɛ fankelen fɛ aw ni ala cɛ nin ye faso jɔ ye ninnu c'est-à-dire quoi cɛ nin digira na bi dɛ ne mana ni ko digira na diɲɛ kɔnɔ ka nin bɔ bilahi talahi donc Malien an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ yira o n y'o de fɔ Segukaw ka danga wulilen don koyi mɔgɔ ne ye Mali janfa I yɛrɛ bɛ bɔ ni yɛrɛ hali mɔgɔ t'a f'i ɲɛna donc mɔgɔ minnu bɛ Mali fɛ olu dɔnnen mɔgɔ minnu tɛ Mali fɛ olu fana dɔnnen don donc k'o yɔrɔ fɔ voilà a y'a lajɛ dɛ. Une solidarité forte entre les dirigeants de ce pays. Le comité stratégique M5 RFP Malicois souhaite vivement la libération de ces militaires ivoiriens le plus tôt possible pour aller à l'apaisement. Ce souci d'apaisement est une demande des populations maliennes qui voient à la Côte d'Ivoire un pays frère où vivent 4 millions de Maliens et un partenaire économique majeur du Mali. Exprimé publiquement par de nombreux acteurs du Mali et de la sous-région. Bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan nɔ dɛ
ko ka Côte d'Ivoire et pour faut uta ko Côte d'Ivoire mercenaire ba ko Côte d'Ivoire surasu ko ka Côte d'Ivoire surasu bla ba on ni ala na krache aw ni ala che nun tay mali koy aw ni ala che nun tay mali koy kati yere ka jamana burujata bere be ka ke Côte d'Ivoire ni mali che de u be ka tu u te fait ça dit u be problème de no fait trop fanga inga bindro ni esega nunu bi sans pere nga jigi mali kambi ni esega nunu bi jadi su ko ta fo bamako u ga soro kuski ça dit que moi ou le chaos nous ta odi ça nous te do abeka tien e tien on e juguya dan de aben ala ay bejigila tege ay malian bejigila tege akorobi a chama yan fawo nte la kuma do fo me dan orola vraiment yan jigila tege ay na jigila tege de mama rali bachili billahi ne tsegu tungara jigila tege rabi donc malien angata on ambeta ambc mena oro fara ira aula farasi do be kalabantia do fara malien mena oro boko o ira aula tout de suite donc Malion, Farasi beka complot croix de tracé. Aye ni vidéo ni vocal partagé dien beka soro. Farasi ka plan B du mendi. Malion, billet vendredi 28 octobre 2022. Ou keleme kata Faraso ka media la kata vidéo de décortiquer ka ke inafo asimi beka Macron convoqué mi ke Nations Unies ka ke inafo Malika prévu de nier mais tient la. A ben galon de asimi ma prévu fo ira mo shila. Asimi ma prévu ti vidéo man chima. Malion, voilà, Info Intox avec Antoine Fenot ce soir. Antoine, bonsoir. On va prendre ce soir la direction du Mali où certains internautes pensent avoir trouvé des preuves du soutien de la France au groupe djihadiste. Oui, absolument. C'est une affirmation qui a beaucoup circulé, notamment sur Twitter ces derniers jours, notamment avec une vidéo que je vous montrerai un petit peu plus tard dans mon intervention. Le tweet, lui, par exemple, le voici, c'est... quelques tweets comme ça qui ont circulé donc sur Twitter. Une preuve, vous le voyez, que la junte française soutient le terrorisme au Mali, avec donc une vidéo, vous l'apercevez, qui fait 30 secondes. Elle a été vue un peu plus de 13 000 fois. Un autre exemplaire de tweet qui reprend stricto sensu exactement la même rhétorique, toujours cette même vidéo. Là, beaucoup moins vue, évidemment, qu'il s'agit d'un autre compte, avec encore une fois cette affirmation de junte française qui soutient le terrorisme. Donc la vidéo, elle, la voici, elle est assez mauvaise qualité. Il y a un petit habillage dessus, mais ce qui nous intéresse, vous le voyez, c'est ce qu'on y voit. On y voit donc des militaires français, ça, c'est vrai, on peut l'affirmer, des chargeurs de des armes donc qu'ils vont ensuite transmettre, vous allez le voir. C'est en tout cas ce qu'affirme le contexte de la vidéo. On va le voir un petit peu plus loin dans la vidéo. Voilà, avec cet homme que vous apercevez ici en turban et un militaire français donc lui remet un sac jaune, ce qui fait dire donc à ses internautes eh bien la France fournit des armes à des terroristes au Nord Mali. La vidéo a également circulé beaucoup sur des groupes WhatsApp au Mali. Là c'est carrément, c'est sans équivoque, vous voyez, la France égale terroriste. Voilà donc pour ces affirmations claires. Voilà. Au kuma kolubo démenti, américain ka agent de borani vidéo doye, français ka surasu ou bien ka marfa di terroriste do uma. Amérique de borani Américain nga presse privée de borani vidéo ngi. Français surasu ou ya vidéo, c'est-à-dire que ou borana vidéo de ka ira et réseaux sociaux kan. Français surasu ou bien ka marfa di djihadisuma. Ama borere vidéo ima bon malade, vidéo bora américain non, Amérique presse privée de boranaï. Malien fana ya partagé. Le fait que Malien y a partagé, Macron jat grasa. France 24 ou be oulembe campagne na. Ko ja kon ne Malika prévu. Nte Malika prévu de. Asime baba boni ni vidéo de. Ni vidéo pour américain non. Américain nga et presse privée de borai. Presse privée de borai ni vidéo e. Français ou be ka surasu be ka marfa ta ka di terrorisme au vidéo de bora. Ou be ka ke inafo. Oye asimika prévu de. Ote asimika prévu de. Même Malien be boa Philippe Kondana. Donc vidéo Kondana. Ou ko France 24 de reportage do ke Mali dugu do la ko France 24 de reportage do ke Mali dugu do la ko o reportage konnana ko o ya ira ka ke inafo uni armée malienne de be ka barake mais vidéo konna ka damne vidéo damina la ni mo ko mago be vidéo namba chat ki ma WhatsApp la ka damne vidéo damina fo ka ta vidéo ba ite Mali sorosi kelenya la ite Mali drapeau ya la ambe fen kele mu ye vidéo kono o ya Francis sorosu ani jadisu de ye Malien Français ou commentaire munka aoroka anga tolame. Il suffit d'un détail d'ailleurs pour s'en apercevoir. Absolument, et pour ce faire, je vous remonte le premier tweet que je vous ai montré avec une capture d'écran de la vidéo. Vous voyez le petit logo ici en haut à droite de cette vidéo, c'est AP, nous le journaliste on les connaît bien. Ce logo il fait référence à l'agence américaine Associated Press, vu que la recherche d'images inversée ne donne rien, vous savez que c'est un peu notre marotte ici, Info Intox, la recherche d'images inversée. On est donc allé voir ce que ça donnait dans les archives de l'agence AP et on est tombé
sans surprise sur un reportage. Vous le voyez ici, j'ai fait une petite capture d'écran pour vous le montrer. Un reportage donc tourné au Mali, logiquement, qui a été tourné, lui, le 4 juillet 2015. Donc rien à voir, qui s'appelle « Le long chemin vers le désarmement au Nord Mali ». La vidéo, on l'a également pu la retrouver sur YouTube. Voici une capture d'écran également, sur le site toujours hein, de la chaîne YouTube de l'AP, la chaîne officielle AP. Et vous voyez là, ce qui nous intéresse, c'est le temps de la vidéo. Elle fait 4 minutes 31, rien à voir donc avec les extraits d'une trentaine de secondes que je vous ai montrés. Et la vidéo en elle-même, eh bien, la voici. C'est donc, on y retrouve un peu stricto sensu quasiment les mêmes images qu'on voit en tout cas au début de la vidéo. Je vais avancer un petit peu, vous allez vous rendre compte que c'est bien différent. Là, qu'est-ce qu'on voit? On voit des militaires français qui saisissent des armes, qui font des inventaires de munitions, notamment... Ou bien kalabantiya de la. Ni ye vidéo kɔrɔ de koyi. Ni ye vidéo mun ye. Français ka fɛn de ye vidéo in yira ka a yira tuguni mɔgɔw la. Mais comme Mali kɛlen bɛ ka plainte dɔ France contre la. U yɛrɛ bɛ bɔ n'o fɛnw ye parce que u b'a dɔn Maliens bɛ ka bɔ France contre la sa. U yɛrɛ bɛ bɔ ni naganaga fɛn nin de sa nɔ. K'a kɛ i n'a fɔ olu bɛ ka Mali ka preuve de démenti. Mali ka preuve bɛ dɛ Asimi bɛ sɛsogo ɲimi na kuluba. Mali ka preuve bɛ a bolo. Ni France dalen b'a yɛrɛ la u ka taa convocation Mali u ka taa session dayɛlɛ ONU na dɔrɔn. N'u ye session dayɛlɛ ONU na Asimi bɛ taa ni preuve ye ko France de bɛ ka terroristes dɛmɛ. O de kun do k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali ta in tɛ nin ye dɛ. Donc n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu. An bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Maliens. Mali bɛ ka victoire de sɔrɔ bi djihadistes contre la. Maliens n bɛna révélation de fana fɔ ɲɛna a ye vidéo partager. Maliens aw b'a dɔn mun fana kɛra tuguni yan. Ko ja Mali nord la ko terroristes ye mɔgɔ hakɛ mun faga. État islamique u ka terroriste groupe kura min dilannen bɛ sa Faransi bolo fo américains ye u accusé mun kɛ américains ka tribunal bɔra ko Faransi bɛ ka djihadistes minnu financer fu bɛ Syrie o djihadistes kelenw olu de bɛ ka taa Mali nord la bi Maliens u ye Malien den joli faga n bɛna fɔ ɲɛna Menaka et Gao près de 1500 civils ont été tués depuis mars 2022 selon Human Rights maa 1000 ani maa 500 de fagara Faransi ka terroristes minnu dilanna Maliens mɔgɔninfin 1000 ani mɔgɔ 500 u taara ka taa dugu kunturu jeni mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 500 de fagara Faransi ka terroristes dilanna o de kosɔn ko n'i ye Malien den ye k'a bɛ ka Faransi supporter dɔrɔn terroriste de don a y'a minɛ a y'a buruja kuma min ka da ko fama mais a kana fanina kana bannen o yɔrɔ de ko do ka fɔ an na a k'an bɛn ciao ciao